Aw bisimila magazine du Mali kan. Bi amena kuma ye bana min kan o de ye coronavirus ye ni dɔw k'a ma ko COVID-19. Bana in a bɛ se ka mɔgɔ minɛ ka dɔgɔkun 2 k'i la ka sɔrɔ i ma bɔ a joona. O dɔgɔkun ninnu kɔnɔna na k'a daminɛ tile fɔlɔ la ka taa bila tile sabanan na i tɛ fɛn caman santi i ka état bɛ kɛ normal la. K'a daminɛ tile 4nan na ka taa bila tile 6nan na i ka cogoyaw bɛ to ka changer. N'o dɔw ye kunkolodimi misɛnninw bɛ se ka to k'i minɛ, kɔnɔdimi misɛnninw b'o la, sɔgɔsɔgɔ yɛrɛ b'o la. K'a daminɛ a tile 6nan na ka taa se tile 9nan ma i ka état bɛ to ka aggraver. Kɔnɔboli banbaliw bɛ na, i ka dumunikɛcogo bɛ changer. Kɔngɔ kuma dɔw la kɔngɔ t'i minɛ, i tɛ sɔn dumuni na, wa kuma dɔw yɛrɛ fɛnɛ na i kumakan bɛ yɛlɛma. Comme aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama cogo min na, bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye. O hukumu kɔnɔna na prévention dɔw bɛ yen nɔ an kan ka olu ta yaasa an bɛ se ka tanga ka bɔ bana in ma cogoya mun na. N'o dɔ ye k'an tigɛ ko k'a jɛ safunɛ na waati bɛɛ lajɛlen na. A kɛra i bɛna tobili kɛ o, a kɛra i bɛna ji soli o, i k'i tigɛ ko k'a jɛ safunɛ na. N'an bɛna sɔgɔsɔgɔ walima n'an bɛna tiso an k'o kɛ mouchoir la walima n'an b'a fɔ o ma ko Kleenex, mouchoir à usage unique. Donc an ka k'olu la n'an tilala an k'olu fili ɲaman na. N'olu yɛrɛ dɔ ti mɔgɔ min bolo i bɛ se ka tiso i bolo la nka i kana n'a kɛ i tɛgɛ kɔnɔna na. Tɛgɛ di banbali ani ɲɔgɔn sumu an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ olu fɛnɛ na an k'olu jɔ foli o bɛ wasa kɛ. An ka yɔrɔ ma janya ka bɔ mun fɛnɛ na o de ye fɛn sumalen min ye ka sabula banakisɛ in yɛrɛ filɛ ale bɛ kɔgɔ sumaya de la mais funteni ani kalaya a ti kɔgɔ o la o de bɛ ale kɛlɛ. Donc an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ fɛn sumalenw ma n'i y'i ka dumuni bila frigo la n'a congelé la n'i bɛna a dun i k'a kalaya o de laɲininen don i kana n'a sumalen dun. Ni ne tun bɛ an bolo k'a fɔ aw ɲɛna bana in kunbɛcogo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ bana in